Biye tarata November kalo kletan ani fila samba fila ani tani konoto ambalma bamana kamena o malikono ani malikokan anga folini walimando be nyeshi o mani wati mbasro o munu sigilembe jabaranu koro yasa bise ka family soro TV shirifla bamana kan kuna fonuna minumna wala ke awi malikuna fonu ani jien fanre tawla amba irola ka fokoni o kuma sele bakurba kuna fonuna lajere bado kera franci faba konnana namba wele ko forum de Paris na kera sabuye ka farafina jamana nyama bisaba ana no kan fen na nyama ya tumbe franci jamana nyama Emmanuel Macron bulu abe talike ben o sabatili ma farafina jamana o konnana Jamiatu Ansardini a bolo framin be Bamako faba kono ladado ubolo ube lajere bado sigisinga wasa ka Jamiatu Ansardini demseni nakau kuka donia taw kawariya kanyeshi kala ani kurane o matrafali oni islamaya o baraw sabatil kunyama o bara imbolo daru fe min kera tene novembre kalo kletan ani kele samba fla ani tani kononto alisa bakurba kuna fonu hukumu konnana anga polisula kaw uka jabalala krenkrenla uka bolofara mi nyashinembe nyogon demema noye centre social jigiya kasangani ani fondation Orange Mali uka tegedi nyogoma hukumu konnana uye klesaba doni kawarelita kanyeshi muso chesabato aleni fartaliu kanyeshi oluma wasa ubiseko uwere deme kasangani safne laben u degele ola ni sabana ke anga bi bamanankan kuna funu na kumbabaw ye an dabina do minu na wati kunguruni au bisimila anga folini walinymandombe awye au matrafali la shirifla jabarani sola anda sirama bakurba kuna funu konnana lajere bado daile la franci faba konnana namba wele ko forum de Paris abe talike lakana o sabatil kunyumana anyama ya tumbe franci jamana nyama Emmanuel Macron bulu anga jamana kuntigi Elaje Ibrahim Boubacar Keita aleni jama chama yira kene konnana anga jamana togola lajere akera wati kren jien selikinani jamana ka farafin jamana nyamo ana gouvernement kan ukasi ka hakli jagaboke dakumi blara singa karamogo Musa Fomba abi nyafoli bakala anga je ka nyamada ka soro love kabeni tarata nye nyongumbe bado sigira singa Franci beni basigi kunga abeka kayro mina Parc de la Villette du anyama ya be Franci jamana nyama Emmanuel Macron bolo farafina jamana nyama bisaba nyona olu de be akeneka Mali jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita be ula yani nyongumbe ba ingene ka sigi Emmanuel Macron dene ka duguje tarata la aye surato duro labe namba uye jamana nyama daga yoro la ni oye Élysée keneyi anake sababu ye bamanjia wale uminumbe jamana ukono kase ka dofo nyonye o kele chogo kunga asembe Mali jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita bina pumata gweleya mime Mali jamana kono kabini sa 2012 bamanjia wale uminumbe farafina chiche kana jamana ula ka wele da ka nyeshi jensere gena ne sedigi jamana umo mime se ka to Mali jamana bideme chiche kana jamana ubideme ka bamanjia wale kele anga jamana una ama ula doniya ka fo faransi nyongumbe bayi ni oye forum de Paris kenado kene menye hakli jagabo kene ye jamana nyama ni kenyere demenege jakulu ni furubato nyama ni nyonje kase ka fere soro gweleya mingeme ka jien toro bi kene inveneka toro mimbe ni wati yelema kololo toro du wati yelema kololo mbise ka kele chugumi wale chugumi venebe ka ke kuna foni soro sera kura usafe ukama ko cybercriminalité o fene bise ka kele chugumi no na dabe na duni mbela jelela ka sangani mauludu samba fla ani tan konoto o nyina Mali ni soja nyanyanu hukum konnana mina bena Mali islamé nyama ka tomba ho conseil islamique du Mali manyama Mali islamé dine nyama ka frango ka jegluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama islamé demento ansaru nyajoro la Seyid Sherif Ousmane Madan Haidara aleni Jamiatu Ansardine international biroba maufe maba chama yira kene konna la sibridon novembre kalo kle kononto samba fla anitan kononto kuka ni soja yira kanyeshi karamogo Haidara akache siri anaka wulika jola anga nyinni kala munu tumbe kene kono uyuka kuma galamani tenkun dola anga jeko uluka foto lame ayo ambe mauludu kene kan bisuna siri madani ka mauludu kene 26 mars la tanwo tan ni kanubade do
Sangosa avait les invités pour que nous fassions comme ça. Nous sommes deux, Kenenita. Nous avons fait Bakada. Allah ka sangere yiramu. Sam tini na Allah jeka uke nyuso. Allah ka banabato, Allah ku kene. Panatanya Allah ka ni Allah ka ugu aginoto. Anga kalmo ni panani yo niji. Jamna tuntantola. Ni Allah kele usolati. Allah ka ni cuma Allah ku kaburi mora, Allah ka aginoto. Ame dua panake mali. Ambe minna. Ambe min kono ala kan bo min dum kono ngore mal dem bela dum ko mawlu ko amay tawta ambar mi med wala ko bay no farala ko yetem meta nyina mali rabe ko mon kono bi ye tem meta no me hoye ben la tiaye ko bana na jama kontrol c'est extrêmement important ko ba ko mina bi manggung kita nonton lagi karena buku selebriti nonton itu kan ada puluh lagi ada mana itu na kamu kok pelajari lemah angannya mau apa nih kalau kita mau berkenaan ada kyo romina anak labang seperti kau ini tengah na mo membu dekla kata ni istam no na kata wajib terola ukataka kimbe mo ga tulo isango ada sabi kan mati seratan sampai nalabi ada projet lambe ka blanga ke proyek ni mesure particular ut mata atau kira mesma proyek donc lu mo no alhamdulillah rabbil alamin ane mesure mentanya ka kan ka ko a nobora me ana para dulu hanya ke hanya mo ya ko ane ka akan jantola ada kan itu ayo malaten kala barkada sina an wasalen da biya an so jalen da biya ka sabiya ke sau chamai sabu furo ni so jamin mana ana kira bangine na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale min gara gies here sababu ale ka bangine anniversaire ni so jabana ni so flana anyamgo ankaramago anfa ase Usman Sharif Usman madana haydara fana ale fana yeli ya damana ni so jaya ambulu kanna ta singa nya jala kan sa fana ya damana ni so jaya ambulu ode kama ambiya suna amma ni ala fe salon ta mana ya salon ta ka ni ta amala tan amma ni ala fa ala ka sa chama jira ani so jale mbena asadin na kenaka sausa mo ba birika ko wata se mo ba kemema ka nyon so kenekelenka ka dine barake ka adamadiya barake ere ni badena kana ere la kata ere la baye kenenka donc be andi soja aflana mi kuma munu me fokenenka kuma munu me fokenenka glani kuma do ben kuma do karama kuma do basigi kuma do anyo de Sharif Usman badani aidara da de pe amba don dum na fobi o de amba don dum na fobi fene jama do be ga paraga fente ga bola sabdir ka bisani manega ambe do kai amba fo al saga to jamana glani straka al saga to dine glani straka inshallah sini jamana jo sembre do andalen dola donc andi so jale nana inshallah andi so jale Alisa ambito Mauludu Nabawi unisojano munyamunya hukumu konana stade du 26 mars sobakono kulumi sigira kula bembago fe namba wele ko sous commission santé kanyeshi kenya sabatil konyuma olu ye kulunani blasinga mi matumiti jo ma binani ana nonka fena wasa ukase ka wulika jo bonye ni kami yera kanyeshi kenya o sabatilima ukase ka fere soro la telela o barin o kera o fe kosobe na kera nisojabay tata turi anaka jatala olu ye soroli doke anga jeka o nyamada nyonfe
walasa ka ɲɛda kura di mawuludu ɲɛnamayali ma n'o ye ɲinan san 2019 mawuludu ye. Kɛnɛya tigilamɔgɔ caman ye ɲɔgɔnna sɔrɔ stade du 26 mars kɔnɔ ka fara jɛkulu kan min n'ale sigilen don ka ɲɛsi kɛnɛya koɲɛw sabatili ma n'a bɛ wele sous commission santé du mawulud. U ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ tali kɛ ka dɛmɛ don mawulududenw ma minnu y'u sigiyɔrɔw bila Mali jamana kɔnɔ fo ka taa se Mali jamana kɔkannaw ma walasa ka na nin donba in ɲɛnamaya an fa ani an karamɔgɔba fɛ Aseyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara. Lajɛrɛ min n'a bɛ don Alakira kisi ani nɛɛma b'a ma a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen o ka bange ni ɲaɲani kadara kɔnɔ. Baara kɛcogo kɛnɛya nafa la komi an y'a fɔ cogo min na an taara san o san u bɛ événementbaw organiser événement ninnu ka organiser kɛ u bɛ sous commission sigi sous commission santé sigira o hukumu kɔnɔna la an ka mɔgɔw bɛ terrain seleke naani la depuis anw nana fo ka se sisan ma an ma tɔɔrɔbaw sɔrɔ an bɛ Ala fo kosɛbɛ donc o bɛ sɔrɔ kunnafoni min bɛ ka di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ ka kunnafoni faamu u bɛ ka baara mɔgɔw minnu nana an y'o fo fana u sanni n'a ka kunnafoni ninnu bɔ a sira fɛ vraiment an kɔni nisɔndiyara bi kosɛbɛ ka jamaba ninnu ye. Kɛnɛya tigilamɔgɔw u ka tɛmɛtɛmɛli sen fɛ u y'a ɲini mawulududenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to sanuya waleyali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumuni kɛtaw ka fara ji mintaw kan walasa banaw ka se ka kunbɛn bana minnu n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ adamaden ka kɛnɛya la. An bɛ se ka min fɔ jama ka kɛnɛya sabatila ɲɛmaaw la d'abord sani an ka se terrain kɔnɔ i n'a fɔ an b'a kɛ cogoya min na san o san o de ye ka kuma mɔgɔw fɛ ka ladilikan d'u ma kɛnɛya yɛrɛ sabatili cogoya la et puis u ka se kɛnɛya laban cogo min na ni mɔgɔw bɔra mawuludu a y'a ye k'a fɔ san o san jama de caya ka taa fɛ ni jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ni jama cɛra yɔrɔ yɔrɔ il faut que mesures d'hygiène accompagnées sinon la fin donc on essaie quand même à un niveau là de communiquer personnel au Gambo la Duntaula au Gambo l'environnement parce que l'environnement la santé personnelle mais que la accompagner le professeur et ce qui nous amène à ok pour éviter les prix bien éviter comme ça an bɛ mago min na ala sɔnna ala b'o bali an bɛɛ bɛ barajiginya yɔrɔ la bon komi ma baara taabolo ka ɲi an ka baara taabolo ka ɲi mɔgɔ blessé ma na fɔlɔ. Ka aw ladɔnniya ka fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la gɛlɛya foyi ma sɔrɔ mawuludu ɲɛnamayali sen fɛ. Mawuludu Nabawi n'ale bi tali kɛ Kiraba Muhamadu kisi ani nɛɛma b'a ye ale ka bangeni nisɔndiyaw la Jamiyatu Ansardine Bureau International ka sanga ni o nisɔndiya n'o bonya n'o karama ye ale y'a kanu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o ɲɛsin jolidi ma k'o ɲɛsin banabagatɔw ma min kɛra u fɛ tɛnɛndon novembre kalo tile 11 san 2019 a kɛra centre de santé Sherifla soba kɔnɔna na maaba caman yira kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Jamiyatu Ansardine Bureau International a maaw caman b'a yira kɛnɛ kɔnɔna na k'u ka nisɔndiya yira Tata Ture ani Dramane Male Sherifla jabaraniso tɔgɔ la olu kɛra ko seere an ka jɛ ka ɲɛmadenw ka sɔrɔlenw fɛ. Fédération Ansardine International u ka fasoden ɲumanya baara kadara kɔnɔ ka fara mawuludu okumu kɔnɔna kan u ye don kelen sugandi k'o kɛ jolidiba ye ka fara dɔgɔkun kelen kan min n'o bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛliw ye ka ɲɛsin farikololabanaw ma ka fara dakɔnɔna bana fo ka taa se ɲɛfurakɛw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka dɛmɛ don dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔw bila ni ka na mawuludu ɲɛnamaya an fa ani an karamɔgɔba kɛrɛfɛ n'o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara ye ale min ka don o don wulikajɔ ɲɛsin do hinɛ ani dɛmɛɲɔgɔnya baaraw ma ka Ansar tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele ka na wa n'u joli di fisabililayi pour que ka an balima banabaatɔw k'olu ɲi kisi donc minnu mago bɛ joli la k'olu ɲi kisi o joli di ba de b'an fɛ yan bi donc ok joli di in kɔfɛ joli di da ye bi de bi ye joli di ye bi ye journée de don de sa ye mais joli di in kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso la nɔ an bɛ lajɛliw la lajɛliw ye ɲin furakɛ ka ɲinw lajɛ ka ɲin banaw détecter k'u furakɛ o bɛ pendant toute la semaine du Mawlud dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ banabaatɔw ɲin lajɛ fu k'u lajɛ et puis k'u ɲinw furakɛ sɔn daduman la o kɔfɛ an bɛ ɲɛ furakɛ fana kɛ ɲɛw bɛ lajɛ fu semaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔ
ɲɛw bɛ lajɛ fu ka banaw détecter k'u furakɛ o ni bɛɛ kun ye pour que fantanw bɛ se ka furakɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo min i b'a fɔ an karamɔgɔ y'a laɲini cogo min. Consultation gratuite bɛ yen fo ka taa mawuludu kɔni ban hakilinaw y'an bila nin waleya na komi ne yɛrɛ san o san mawuludu ɲɛkɔrɔla la lajɛli mɔgɔw bɛ lajɛ fu domaine bɛɛ kɔnɔna la ni furakɛlaw taw b'o la minnu bɛ ɲɛw furakɛ olu fana b'o la quoi welewelekan min bɛ ne bolo k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bɔn ni mɔgɔw ɲɛna ni minnu nana mawuludukɛ la pèlerin minnu nana mawuludukɛ la u ka n'u ɲɛ lajɛ ni tiɲɛni bɛ mɔgɔ minnu da kɔnɔ n'aw bɛ se ka kunbɛn cogoya min na u bɛ kunbɛn cogoya min na ni minnu ta kan ka furakɛ cogoya min na fana u bɛ furakɛ ten cogoya la. Baaraw daminɛ waati an ka tɛmɛli senfɛ Centre national de transfusion sanguine ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ joli hakɛ min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni o waati ye o bɛ t'i jɔ joli pɔsi 100 ani kunkan fɛn na o min sera ka fara ɲɔgɔn kan silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ walasa ka niw na kisi. Ni nafa ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ bibi na joli ko kunnafoni na banabagatɔ caman bɛ yen denmisɛnnin na muso kɔnɔma la minnu mago bɛ joli la donc nin waleyaw ye sababu ye min b'a to banginesa bɛ se ka joli sɔrɔ ka bila a ka bangi la ka sababu kɛ joli sɔrɔ cogo fosi t'a la fo dili maa minnu ka kɛnɛ olu ka se ka dɔ di ka bila banabagatɔ ɲɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in senfɛ seereyalikanw caman kɛra k'o ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmɔgɔba ka fara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔ kan fo ka taa se silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ma ka da a ka dongo dɔ wulikajɔw kan ka ɲɛsin adamadenya dɛmɛli ma ka fara dugawudenw caman kan ka ɲɛsin nin karamɔgɔba in ma. Mawuludi ye événement min ka bon kosɛbɛ silamɛya événement dɔ yɛrɛ de don an karamɔgɔ y'a fɔ an ye cogo min. O la ne bɔra Côte d'Ivoire ka na nin na san o san ne san 19 ye n bɛ na Bamako mawuludu kɔnɔna na mais bi jolidi nafa min b'a la a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ a nafa fɔlɔ ye mun ye ka mɔgɔw ni kisi ka bɔ saya ma a nafa filanan ko muso kɔnɔmaw ni denmisɛnw kuma la surun an bolo ma vraiment bon a nafaba b'a la quoi. Min ye n se yan o ye mawuludi ye farigan dɔɔni de bɛ ka n sɔrɔ n ko n bɛna n yɛrɛ yira dɔgɔtɔrɔ la o kɔni ne lase yan. An nisɔndiya bɛ na k'o bɛɛ la n bɛ dɔgɔtɔrɔ fo ka karamɔgɔ fo ala k'a sara kɛ arijinɛ ye ka dɔgɔtɔrɔ si ni kɛnɛya k'o di dɔgɔtɔrɔ ma. Jolidi ni tiɲɛ la an nisɔndiyalen don an bɛ foli bila ka taa se Serifu kɔrɔba ma olu minnu ye a n'a ka tɔnden minnu ye nin hakilina sɔrɔ ka jolidi labɛn yaasa banginesa ka se ka joli sɔrɔ ka di banabagatɔw ma nin ye waleya ye a nisɔndiyara. Laada do san o san Jamiyatu Ansardini ka bɔ Bamakɔ u ye Jamiyatu Ansardini sifinnakaw ka bɔ Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'u fara ɲɔgɔn kan tɛnɛndon novembre kalo tile 11 san 2019 Bankɔni Jankinɛbugu école Espana soba kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ wasa ka u ka dɔnniyataw kawariya k'u lakɔgɔ ka ɲɛsin diinɛ o la baarali ko ɲuman olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman min bɛɛ lajɛlen bi don mawuludu nabawi o nisɔndiya n'o muɲamuɲa hokumu kɔnɔna na min na bɛnna Jamiyatu Ansardini bureau international ni a hakilina ɲuman bi sɔrɔ Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ko bɛɛ lajɛlen yamaru tun bɛ a denkɛ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Aruna Haidara ye a ko denfaya bɛɛ lajɛlen tun b'a ale bolo an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo n'a ka jatala Baba Keita olu ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Dugubila u ka fisa laadawuli ye kuma dɔnnaw ko ten o de kadara kɔnɔna na denmisɛnninw bɔra Bamako komite Ansaru bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jankinɛbugu Espana kalanyɔrɔba kuru kɔnɔna na walasa ka se ka laadala walanda min bɛ di o fɛ k'o baaraw ɲɛnamaya ni walanda minnu bɛ walawala denmisɛnnin ninnu fɛ ni a kalan bɛ kɛ o kun na u ka komitew kɔnɔna na Ansaruw fɛ ni ka sɔrɔ ka na a kuncɛ baaraw kɛ ka sanga ni mawuludu baaraw ye a hakilina bɛ sen na kabi san 1994 san. Dila an karamɔgɔ ale de kɛra sababu ye ka an bila ni sira ɲuman in kan
ka se ka sira jarana denmisɛnninw bɛ se ka lamɔ ko ɲuman min na ni a mɔkɛ dɔ fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'o de ye alakira ka kumakan dɔ bɛ ko adibu awladakum ala salasi khisal hubbu nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawatil Qur'an. Karamɔgɔ ye o de fɔ an ye ko walawala k'a fɔ ko alakira ko kisi nama b'a ma an denw k'an k'u lakalan ka se ka u ladamu ni fɛn damadɔ ye n'o ye fɛn saba ye k'u ladamu ni alakira yɛrɛ kanu ye ani alakira bɔnaw kanu ani kuranɛ kalan. Ni kɛnɛ in ka sanu baw ala ko kuma de bɛ fɔ a kɔnɔna na fo ka taa se diinɛ labaarali kɛcogoya ma funankɛninw fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ bi denmisɛnnin o ye sini maabakɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen kan ka se ka a seko ni a damayɛrɛ kɛ baara in na walasa a bɛ se sinsin ni k'a yiriwa o de kadira kɔnɔna na komite directeur di mawuludu ma to kɔ a baaraw la san o san o bɛ donbolo ta k'o di baara labɛnbaaw ma minnu bɛ wele ko kado walasa o ka se k'o di denmisɛnninw ma k'o ɲɛnajɛ. Nin ye kɛnɛ min nafa ka bon kosɛbɛ sabu a bɛ mɔgɔ kalan i kan ka jogo min ta ɲanamaya don o don ni ko nana i kan ka jogo jumɛn ta a bɛ mɔgɔ kalan o la a bɛ denmisɛnnin nafa a bɛ mɔgɔkɔrɔba nafa an bɛ karamɔgɔw fo u bɛ baara ɲumanba min kɛ san o san an ka comité directeur du Mawlud fɛnɛ u bɛ cadeau d'an ma an ka na di denmisɛnninw ma pour k'u la encourager nin sira in kan ani ka ladegeli kɛ an ka kiraba jogo la kisi ni nɛɛmaba ye. Seydi Sherif Aruna Rashid Usman Aidara a ka dantigɛliw kɔnɔna na a galela ni ka foli ta ka ɲɛsin funankɛni ninnu ma minnu ye nin baara in kɛbaaw ye ni ka tila ka a fɔ o ye u k'o cɛsiri u ka diinɛ ɲɛɲini dɔɔni na baw fɛn do min bɛ maa nafa diɲɛ na ani kiyama. Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn tɔnba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Aidara denkɛ ma bɔ kɔrɔfɔ la fiyewu fa a ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin denmansaw ma fo ka taa se kalanfaw ma minnu jija mɛn nin baara in na kabi bi tɛ. Bi an bɛ Ala barikada kɛnɛ kan ani Ala waleɲumandɔn kɛnɛ kan an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛ barikama in kan yan bi an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli lase karamɔgɔw ma karamɔgɔ minnu bɛ ka denmisɛnnin ninnu former ka walandaw d'u ma ka Ala ka diinɛ sira yir'u la an bɛ foli las'u ma ka f'u y'u k'u cɛsiri u bɛ baara min na laharani ni yiriliw la o tun b'a fɔ Ala hali n ka dɔ fara a kan ni kira b'a fɔ a ye khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ko aw la mɔgɔ fusamantiya ye jɔn de ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan k'a dɔn ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya a la o la karamɔgɔ a bɛ baara mun na a bɛ ka denmisɛnninw kalan ni dɔnni mun ye a k'a dɔn lahara sara babaw ye nka mun bɛ ɲini aw fɛ o ye cɛsiri de ye parce que a k'a dɔn diinɛ mago bɛ denmisɛn ɲuman na denmisɛn ɲuman tɛ sɔrɔ fiyewu fo fikira fo hakilina ɲuman de ka di u ma nka jɔn de bɛ se k'a di u ma o ye aw karamɔgɔw de o la a ka cɛsiri denmisɛn ninnu kalanni na ka denmisɛn ninnu fana fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada olu minnu fana jɛr'u ka ciw kɔ ka jɛ u ka kulonkɛ wagatiw kɔ k'a fɔ ko anw bɛ sɛbɛsen ta olu kan ka fo walasa ka galabu don funankɛ ninnu na u ka diinɛ ɲɛdɔnni baaraw la nisɔndiyafɛnw tara ka di u ma ka daminɛ baara in daminɛ waati fo ka taa se a foro waati ma Ala ka san wɛrɛ ta yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Polisi direction générale ka tɛmɛni a ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma olu ni fondation Orange Mali ka bolodi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na u ye tile saba dɔɔni ka wɛrɛli kɛnɛ dɔ sigi sen kan min baaraw nu donn'u fɛ bi tarata novembre kalo tile 12 san 2019 a kɛra u jabala la ka ɲɛsin muso cɛsabatɔw ale ni faritalenw olu ni degun ni gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ k'u dege bolola baaraw caman kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ safinɛ dilan olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman min kɛra nisɔndiyaba ye a baaraw nu donna bi tarata novembre kalo tile 12 san 2019 a baaraw bɛɛ lajɛlen bi don ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko mois de la solidarité an ka ɲininikɛla Kafunɛ Bacili a n'a ka jatela Abulayi Sogodo k'a bila kale Abdou Karim Sakɔfɛ an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw ɲamada.
Mali polisiya cakɛda ɲɛmaayaso ye cakɛda bolofara min sigi sen kan polisiya ɲɔgɔn dɛmɛ kadara kɔnɔ ko centre social jigiya o ni fondation Orange Mali adamadenya dɛmɛ tɔn ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ kalanbulon dɔ nun donna ka ɲɛsin polisi muso cɛsabagatɔw falatɔ ni yatimɛdenw ani musolaka ni bogotiginu minnu lanjabara ka bingani waleya ta ka ɲɛsin u ma k'u ka adamadenyaw buruja n'u ni ma to o kasara ninnu dafɛ ka se ka olu ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin safinɛ dilan ma mɔgɔ 15 de garijigɛ donna kalanbulon in na min bɛna kɛ sababu ye ka musomaniw ani musow ka yɛrɛta ko fɔ tile 3 kɔnɔna na u ka dɔnniw kanguruyara ka ɲɛsin safinɛ dilan ma donna nataw la walasa u ka baarakow ka nɔgɔya. An ka muso cɛsabagatɔ minnu bɛ polisi kɔnɔ n'o ye polisi minnu sara k'u muso to k'u denw to ani lajaba ɲangata wali min bɛ da musomaninw kan ani musow kan an b'a fɛ k'olu bolo don baara dɔ de la n'o ye safinɛ dilan ye. Donc an bɛ kalo mun na n'u b'a fɔ ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo n'o ye mois de la solidarité a bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔ an ye dɛmɛ ɲini an ka dɛmɛbaga jɛkulu fɛ n'o ye fondation Orange ye olu de y'an dɛmɛ ka se ka an ka ni mɔgɔ lafulenw n'an b'a fɔ ma cogo min na les personnes vulnérables n'o ye veuves ani orphelins ani les survivantes des violences basées sur le genre k'u dɛmɛ u ka se ka safinɛ dilan dege ni safinɛ dilan in banna an bɛ tila ka fɛn d'u ma walasa u bɛ se ka taa u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka safinɛ dilan. Gɛlɛyaba b'an kan nka u bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni sabu ka d'an ka yɔrɔ kura de a dɔnnen tɛ kosɛbɛ donc an b'a fɛ vraiment yɔrɔ in ka dɔn ba ɲumankɛ minnu bɛ yen n'u ye dɛmɛba jɛkulu minnu ye an bɛ boliboli k'u fɛ yen ka taa an makasiw la walasa u bɛ se k'an dɛmɛ komi e yɛrɛ baarakɛminɛnw caman b'an jɛ. Fondation Orange Mali adamadenya dɛmɛtɔn ma ɲɛma muso a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka da jɛɲɔgɔnya in bilali la sen kan Fondation Orange Mali ka dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ ka ɲɛsin centre social jigiya ma o dɛmɛɲɔgɔnya min bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don mɔgɔw ma minnu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan sani ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ Orange Mali ka adamadenya dɛmɛtɔn in ka baara bolodalenw kun kan. An kɔni ye dɛmɛ don parce que an ka baara bolosira dɔ don n'an b'a fɔ ma ko solidarité. Bon n'i ye fondation yɛrɛ ka baaraw jateminɛ an ka baara fanba a ɲɛsinen don musow ni denw ma musow ni denw parce que olu de ka sɛgɛn ka bon hakili la ka tɛmɛ cɛw ta kan bi donc an bɛ kɛ ka muso minnu dɛmɛ nin ye muso minnu don caman cɛw sara ou bien muso minnu bɛ yen nɔ ni furu sigi gɛlɛyal'u ma dɔw joginna a la an yɛrɛ b'a dɔn caman sar'o la donc polisiw ka ni service social ni a créera pour que ka se ka o muso ninnu dɛmɛ ani denw donc sisan muso minnu bɛ yan police social u tɛna se k'u balo don o don u bɛ gɛlɛya dɔɔni donc sisan an bɛ kɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan de k'a lajɛ ka activité kɛ muso ninnu ye n'a bɛ fɔ olu ma activité génératrice de revenu a ye dɛmɛ tɛ d'an ma n'Ala sɔnna nin y'a daminɛ n'an ye yɔrɔ visiter sisan an y'a ye besoin ka bon kosɛbɛ a daminɛ don n'Ala sɔnna dɔɔni dɔɔni ani la directrice du service social an n'a bɛna baara kɛ pour que k'a lajɛ centre in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na pour que musow ka bɔ degun kɔnɔ. Mali polisiya ɲɛmayaso ma ɲɛmaba a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin jɛɲɔgɔnya in ma jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ polisiya ɲɛmayaso ani fondation Orange Mali jɛ ka tɛmɛ ni centre social jigiya ye. B'a dɔn Mali ye jamana mun ye an jamanakɔrɔba don donc ɲɔgɔn dɛmɛ don bon ɲɔgɔn dɛmɛ don n'i y'a ye an y'a ta ka ɲɛsin ninnu ma bi parce que musow don minnu cɛ banna musow don ani polisi falatɔw don donc a caman bɛ yen baara t'u bolo o sigilen bɛ donc n'an ye information kɛ a ka kɛ sababu ye safinɛ dilan kalali ani fɛn wɛrɛ b'o la a bɛ se ka kɛ sababu ye n'o o bɔla yan u bɛ se ka taa baara kɛ ka wari sɔrɔ o k'a fisa ka sigi so ani ka yala yala mɔgɔ da la. Kɛnɛ in kɔnɔ tasibila kɛra ka ɲɛsin polisilakaw ma minnu y'an kɔ an daba masa ka hinɛ la sani ka sɔrɔ ka baara in kun cɛ ni munumunu salo ye centre social jigiya sodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Kafinɛ Bacili fɛ. Fondation Sheikh Mazudo Haidara lada do a bolo san o san mawuludu n'o ye kira Mahamadu kisi ni nɛɛmaba ye ale ka bangeni n'a waatu mana se u b'a kanu ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu n'a ka kan ɲinɛn ta u y'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Segu mara ma
wasa ka se ka fɛn min ye kɛnɛya minɛnw olu ni balo olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman min musaka bɛɛ lajɛlen bi ta bɛɛ sefa wari miliyɔn 32 n'a nɔnkanfɛn ma k'o ta k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu maaw ma. Abdukarim Sako ale bi ɲɛfɔliba k'a ko kan an ka jɛ k'an kulomada ka sɔrɔlenw fɛ. maa minnu garijɛgɛla ni dɛmɛ na ka bɔ fondation Sheikh Mansour Haidara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma misiriw Segu kɔnɔ ani Tuna Kunu fo ka taa se Serebugu ani hôpital régional ani silamɛmusow ka jɛkulu min bɛ Segu n'o ye Union des femmes musulmanes de Segu ye ani faraŋaɲɔgɔnka kulu wɛrɛw dɛmɛ min ye balo ye fo ka taa se ciment ani furakɛminɛw n'o ye matériel médicaux ye a baara bɛɛ lajɛlen min don hukumu min kɔnɔ o de ye opération Mawulud n'o ye hakilina ye min bɔra fondation Sheikh Mansour Haidara yɔrɔ san o san Mawuludu waatiw mana se ani silamɛya dɔnbaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma dɛsɛbagatɔw i n'a fɔ diinɛ y'a ɲin'an fɛ cogo min na. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ Ala waleɲuman dɔn a ka ca ni waati ninnu sera fondation bɛ hakili jagabɔ dɔ kɛ o hakili jagabɔ kɔnɔ an ye nin fɛn ninnu de sɔrɔ k'o di silamɛw ma fɛn min ni malo b'a la ni tulu b'a la ni sukaro b'a la fɛn caman caman b'a la minɛn dɔw fana sɔrɔla an bɛ minnu di Segu dɔgɔtɔrɔso ma kaburudon dɔw fana bɛ yen an ye ciment dɔ sɔrɔ an bɛ se ka minnu di olu ma an ye ciment dɔ sɔrɔ fana minnu bɛ se ka di misiri dɔw ma vraiment an b'a ɲini naba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu kɛ fondation ye a n'a ka partenaire san o san u ka se ka fɛn sɔrɔ fɛn min n'u bɛ se k'o di silamɛw ma u ka se ka mawuludu kɛ n'a ye. Siɲɛ fɔlɔ tɛ bi ye an t'a la deli a laban ka bi ye an bɛ mawuludu kalo la hɛrɛ kalo bonya kalo Maliba in kɔnɔ a barika Ala ye kunu a barika Ala ye bi a barika Ala ye sini Ala bɛ dɔ sɔn hɔn bi gɛlɛya i y'a di kunu a dira minnu ma malidenw don a dira minnu ma Segu jamana don ni fɛn min dira Segu jamana ma o kɔrɔ a dira Mali bɛɛ ma min bɔra jamakulu jɛlɛ bɛɛ lajɛlen to a la Segu région tɔgɔ la diinɛw tɔgɔ la n'o ye catholique ni protestant ni silamɛw ye an bɛ cɛ k'a fɔ hali bi i ni ce i yɛrɛ ye i ni ce i yɛrɛ ye tuma bɛɛ lajɛlen jɛmukan ye nin kumakan kelen ye fondation Sheikh Mansour Haidara i ni baaraɲɔgɔn i ni dɛmɛbaaw a ni ce Ala k'a bila a ka mijaanu na Ala k'a kɛ hɛrɛ diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ. maa minnu ye kuma ta a kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ye folikan kɛ ka ɲɛsin fondation Sheikh Mansour Haidara ma a ka nin waleɲuman in na waleɲuman min ni silamɛya yɛrɛ b'o ko fɔ n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ani keleya k'o sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o min n'an bɔra a kalo la an ka jamana kɔnɔ o ye fɛn ye laada don an ka jamana kɔnɔ kabini kunungo. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la Musa Fɔnba bɛna min lase aw ma. kono wari jamana kunga jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn min n'a jɛra ka kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kaso Charles Lablé Goudé ntɛnɛn Novembre kalo tile 11 ani Faransikaw ka kunnafoni jarinso dɔ ni ɲɔgɔn cɛ baro senfɛ a y'a yira k'a fɔ maaw de bɛ kono wari jamana kɔnɔ ɲɛmayaso kɔnɔ bi minnu b'a fɛ k'a bali a ka kuma minnu b'a fɛ a da ka don jamanakuntigi sigi kalata la min bɛ kɛ san 2020 a ko maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jamana kiiri ta kuma bɛɛ k'o k'i ka wulujugu ye k'o su k'o bila na maa min ni tɛ hakilina kelen na ko hali maa min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ kono wari jamana kɔnɔ ni o ye Félix Houphouët-Boigny ye k'o ma deli k'o kɛ kɔrɔfɔ ɲɛsin bɛ konowarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara de ma Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn Charles Lablé Goudé kiiri dɔ sigilen dɔ senga a kunga kono wari fa bala Abidjan k'a fɔ san 2010 ni san 2020 kalata kɔfɛ manga senfɛ k'a kɛra sababu ye maa caman fara o ɲɔgɔnna dɔ yɛrɛ de kun b'a kunga diɲɛ seleke naani seleke jamanaw ka kiiri bulon cour pénal international CPI la kiiri kun fɔlɔw la
a yirala k'a fɔ minɛ tɛ se ka kɛ jaakiw mɔ a kunga k'a to kaso la o tumana fiɲɛbɔda dira a mɔ o ma bɛn diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon ɲɛma musolaka Fatu Bensouda mɔ ale ko a tɛ se ka labila ten ko danganiya wɛrɛw bɛ ale bolo a bɛna minnu fara ɲɔgɔn kan k'u tɛngu kiiriso a ma ɲɛmaw la hali bi min bɛ se k'a to u bi da la k'a fɔ Charles Blégudé ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo nɔ bɛ faalibaw la minnu kɛra san 2010 ni san 2011 cɛ. Charles Blégudé Abidjan uti kalo la a toɲɔgɔnw ye fanga ɲini dɔ sigi k'a kɛ o ɲɛmaa ye a kɔfɛ. Konewari jamana kɔnɔ k'a fɔ don dɔ la a bɛ politiki kɛ a tɛ k'o dogo kuma si nka hadamadenya hakɛ lapasajɛkuluw kɛmɛ ka bolongɛniden ɲɛsin a ma k'a kun kɛn kun bɛ ka denmisɛnnin jɛkulu min fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmaakɔrɔ dɛmɛ n'o ye Laurent Kudu Gbagbo n'u kama ko jeune patriote k'u kɛra sababu ye maa caman bɔnɛna a nin na. An ma biladɔniya k'a fɔ Konewari jamana kɔnɔ san 2010 ni san 2011 cɛ maa ba saba de bɔnɛna a nin na kalata kɔfɛ man ka senfɛ. Jansileganani tomba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 ko bi a ɲini Guinée Bissau ma ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nka kabini kelen a ɲini bɛ surasiw fɛ politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ mankan u ka n'u sen don a la k'a fɔ k'u bi fara dɔ kan ka dɔ kɛlɛ wali kelen k'u bi politikimaw kɛlɛ ka jamana ɲɛmaaya ta jamana kuntigisigi kalata min kan ka kɛ novembre kalo tile 24 ko Guinée Bissau ma ɲɛmaw k'u jija k'o bɔ a sira fɛ sibiri tɛmɛnen jamana ɲɛmaa José Mario Vaz ale min bɛ kasɛbɛkɔrɔ bɔrɔn dɔ bi Jansileganani setigi jamanaw fɛ ani a ka surasiya ɲɛmaaba danga n'o ye Général Mamadou Touré Kuruma ye a n'o ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ye fɛn minnu fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o ma bɔ kɛnɛ mɔ nka Amérique duguba la New York Jansileganani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso kɔnɔ tile 10 kɔnɔ ɲɔgɔnye 2 de kɛra Guinée Bissau jamana kunkan farafinna jamana minnu bɛ Conseil de sécurité kɔnɔ olu jamana sabaw de y'a laɲini Jansileganani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité ka sigi Guinée Bissau kunkan Guinée équatoriale Konowari ani Afrique du Sud olu ka laɲini don nka Jansileganani setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'u da don file kelen na bi ka fiyɛ k'a fɔ gouvernement min ni jamana ɲɛmaa José Mario Vaz y'o ti Aristide Gomes ka gouvernement k'o de lakodɔn bɛ u fɛ o kumana k'ale bi a ma tiɲɛ José Mario Vaz jamana ka kisi binni mɔ dingɛ kɔnɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaa de bolo novembre kalo tile 24 o ye jamana kuntigisigi kalata ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka se ka labɛn wa kalata labɛnba o ye gouvernement de ye Aristide Gomes y'a ministre ɲɛmaa ye olu de bi kalata in labɛn bawo jamana ɲɛmaa yɛrɛ José Mario Vaz a ka kumaw dafara jamana ɲɛmaaya la bɛn kɛra ka dɔw de ka k'ale to ɲɛmaaya in na ten nka o n'a ɲɔgɔnna hakilina bɛ hakilina la a tɛ se k'o tabilen i n'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔw b'a ta cogo min lajɛ balalen dɔ sigira sen kan farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fɛ juma tɛmɛnen Niger duguba la Niamey Guinée Bissau kunkan k'a sabu kɛ bɛɛ jɔrɔn bɛ siya woloma kɛlɛ kana wuli Guinée Bissau. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaayaso n'a kɛn bɛ ka fanfila fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa ani jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka fa maaw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka bin ka don u ni ɲɔgɔn cɛ jamana maracogo la ka ban k'a sabu kɛ ka daminɛ faaba la Kinshasa ka taa se fɔ Lualaba ni o ye Kolwezi mara kɔnɔna ye fan filaw kanubaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila a ka fotoja dɔ de taaralen kun don a sɛbɛn bɛ min kan k'a fɔ a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔnkun bɛ ba la min bɛ kɛ Congo duguba la Kinshasa Desanburu kalo tile 14 nka fotojanbaden in kun ka suru jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi dagayɔrɔ la n'o ye masakɛ dagayɔrɔ ye o fɛnɛ kanubaw sina ka taa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fotoja walaki ka bɔ yen o ma bɛɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila fan fɛ maaw mɔ sebere ka dugujɛ kari la Lualaba n'o ye Kolwezi mara duguba ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila kanubaw de ka ca ye ko kumana ko Kinshasa kɔnɔ Félix Tshisekedi kanubaw ye min kɛ n'a ma bɛɛ olu mɔ u ka maa ka ja fara ka bɔ yen u fɛnɛ b'a sara Félix Tshisekedi la u ka mara la Félix Tshisekedi ja min fɛnɛ taara an bɛ ye olu fɛnɛ y'o fara k'o fili o fɛnɛ kɛra sababu ye k'olu tɔɔrɔ UDPS min ye Félix Tshisekedi ka fanga ɲini dɔ ye o ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nin wale min kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa mɔ a ja k'o fara ka bɔ yen k'a ni kɛli man kan k'a sabu kɛ jamana ɲɛmaa tɛ maa ni ye jamana kɔnɔ o kumana Lualabakaw Kolwezi mara la u ye nin wale min kɛ f'a kɛbaaw ka wele bɔgɔ jeninen kan Jean-Marc Kabund ni ale ye wasabilo ɲɛmaa danga ye Félix Tshisekedi nɔfɛ ma don a ko kumaɲɔgɔnya banbaliw minnu kun bɛ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ Félix Tshisekedi ka fa ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa ko nin y'a bɛɛ lajɛlen jɔlen ye ko fɔ maa minnu kɛra nin kokolo kɛbaa ye Lualabakaw fɛ yen u ka minɛ k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan.
Sudan du Sud jamana kurani tile kɛmɛ de din bɛ fan bila u ma jamana ɲɛma Salva Kiir ka fa ani jamana ɲɛma Dangar Riek Machar ka fa u ka lajɛ ka bɛnko la ka gouvernement kelen sigi gouvernement min bi u filaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔfɛ hakilinaw minnu kun kan ka dankɛnɛmaya ni olu labanna ka jɔ ka sabu kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ye surasiya ka kɛ surasiya kelen ye Riek Machar ka mamurilen jɛkuluw ka don surasiya la jamana ɲɛma Salva Kiir sina ka marabolo wɛrɛw tili min daminɛ ni ko marabolo sigili daja a ka siya mɔɔw la n'o ma bɛn Riek Machar ka siya mɔɔw mɔ o fɛnɛ ka jɔ tile kɛmɛ min din bɛ u mɔ caman kɛmɛ ka jira ka fɔ tile kɛmɛ in tɛna se ka nɔbɔ bawo kabini san 2018 tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛ la fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ nga nɔ ma se ka bɔ ko la kalo 6 kun bi deli ka du mɔ ka tɛmɛ o kalo 6 ka ca tile kɛmɛ ye foyi ma se ka ɲɛnabɔ o la o kuma tile kɛmɛ min bɛna du mɔ mɔɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun na se ka kɛ o kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko IGAD n'o ye Sudan du Sud dafɛ jamanaw ka jɛkulu ye o ko k'a bɛ ɲini jamana ɲɛma Salva Kiir fɛ dollar wari miliyɔn 100 min n'a kun ko k'a bɛn'o bɔ k'o bila jamana basigili bolo kan bɛnkan minnu dɛgɛnɔ bilala o bɛn ka walili bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a k'a lajɛ ka dollar wari miliyɔn 100 in bɔ fanga sinamatɔnw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Riek Machar ka fa a n'o min bɛ ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma kɔni t'a fɛ ka wari de bɔ ka don jamana basigili da fɛ Salva Kiir yɛrɛ jamana ɲɛma ko ale bɛ a ɲini bɛɛ fɛ maa o maa n'a jɛra k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛ la u k'u muɲu ka kumani dɔ di a mɔ min bɛ wari tɔ jɛ o bɛ ɲini k'o fara wari kan ni ka dollar wari miliyɔn 100 in bɔ k'a don bɛɛ ni basigi da fɛ maa faamuyanenba dɔ bɛ yen min ka dɔnta ka wuriyalen don Sudan du Sud jamana kun kan ko Clemarian ale y'a yira k'a fɔ ko in tɛ jamana ɲɛma Salva Kiir mɔ n'o y'a sɔrɔla jamana basigili ka d'a ye fanga sinamatɔnw kanubaw minnu minɛ bɛ k'u datugu n'o ye Riek Machar kanubaw ye ɲanguma b'a sɔrɔ a y'u bɔ k'u bila fiɲɛ na a bɛ ka marabolo kuraw minnu danw sigi ni jamana basigili b'a mɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na olu y'a yira k'a fɔ a kɛcogo m'u ja a kan ka se k'o jɔ k'a sɔrɔ sigikafɔ wɛrɛ ma kɛ Ameriki jamana jigi tigɛ kojugu Sudan du Sud jamana kuranin na a ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ jɛ min bɛ u ni Sudan du Sud ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'a lajɛ k'a ɲɔngiri fɔlɔ. Bolivie jamana kɔnɔ o ye Ameriki gun ye Bolivie jamana yɔrɔw minnu bɛ wele ko Ameriki latine a ka ca la u bɛ Ameriki gun worodugu yanfanw de fɛ Brésil b'o la Chili b'o la Équateur ka taa se Nicaragua ma Uruguay Paraguay ani Venezuela ninnu bɛɛ de bɛ fankelen bɛɛ ye daba wuli bɛ senna ye ka sabu kɛ jamana ɲɛma Evo Morales kalata labɛnna octobre kalo la ale de y'i to jamana ɲɛmaya la ka kalata in labɛn a yɛrɛla k'a fɔ a ye sebaya ta o de ma bɛɛ jamana de fanba ma n'u ye coci daminɛ a nɔfɛ fɔ a yɛrɛ koronnen ye ala minɛ ka wala sɛmɛ Evo Morales kɛlen kɔfɛ ka wala sɛmɛ a fɛnɛ kanubaw fɛnɛ bɔra ka jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni nin na ɲɔgɔnna wale ye bawo olu yɛrɛw bolo k'a fɔ de jasora jamana kundigisigi kalata kɛra olu ka maa de ye sebaya ta ka jamana den dɔw ka bɔ ka co ci o la fɔ lakana tigilama dɔw ka kɛ i n'a fɔ u bɛna fara o jamana den masinaw ka jamana ɲɛma jagoya a ka wala sɛmɛ k'u ma jɛ n'a ye Bolivie sariya kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma ma na wala sɛmɛ wasabilo ɲɛma ni o ye sénateur ka wasabilo ɲɛma ye o de bɛ na jamana ɲɛmaya la nka bibi in na jamana sɛbɛkɔrɔ kalayaan bɛ sénateur ka wasabilo u y'a yira k'a fɔ tarata in na u bi don wasabilo kɔnɔ ka maa ɲini maa min bɛ bila jamana ɲɛma Evo Morales nɔ na bɔlaw kɔnɔ faaba yɛrɛ la La Paz polisilakaw dɛsɛlen ye wele bila surasiw ma k'u kana fara u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Evo Morales kanubaw kunbɛn surasiya fɛnɛ jɛna n'o ye polisilakaw ka dagayɔrɔ dɔw bɛ yen ntɛnɛn olu jenina dugu caman na Evo Morales kanubaw fɛ dɔw yɛrɛ kɛn kun bɛ k'a jira u ka sɛbɛnnen la bɔlɔn kɔnɔ u yaalatɔ k'a fɔ ni siya wolomakɛlɛ de kun ka di Bolivie jamana ye a sɔrɔlen ye nin ye nin bɛɛ ye Evo Morales kanubaw ka kumaw ye ani maa yɛrɛ min taara jamana kuntigisigi kalata barabila fɔli la n'o ye fanga sinamatɔ ɲɛma ye ko Carlos Mesa ni jaabiw y'a yira k'a fɔ a y'o ti o ye sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ fɛ Twitter k'a fɔ bibi in na a jira an b'ale la ko jama fɛrɛnda dɔ kun dan bɛ a ka denbaya kan ka taa ka so filenkolon di ka da kolon di o kumana ko ale b'a ɲini polisiya fɛ o ka don a tigilamaw ni wale kɛli cɛ ka sabu kɛ ale bilama ni bɛ farati danga la Evo Morales jamana ɲɛmakɔrɔ nɔfɛmaw bolo Evo Morales yɛrɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a fɔ a bɛ a ɲini Bolivie jamana denw fɛ minnu y'ale ka kafo jaso ka sabu kɛ ale b'a ka binni kɛ kafo jaso de ye kalata kɛra a ye sebaya ta dama kɛ o ma fɔ ka wuli ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ale nɔfɛ ale ka diyagoya jigi ka bɔ fanga na ko kafo jasura o kumana olu minnu kɛra sababu ye ka jamana ɲaami u ka jamana in segi a nɔ na basigi kɔnɔ k'a b'o ɲini a ka fanga sinamatɔw fɛ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni
andaba ala ka wele sera madam Haidara Ba Nana Konema nali Shuala Bayaya Haidara Bay nali dine ɲɛmɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔna a ka janajaw kɛra tɛnɛndo novembre kalo tile 11 san 2019 Daravilakaw fɛ yen nɔ. Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Sherif Ousmane Madani Haidara ale yira kɛnɛ kɔnɔ ka fara maaba caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw u caman yira kɛnɛ kɔnɔna na ka fara Shuala Bayaya kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale bi tamala Fransikaw fɛ a y'a nɔna bila n'a ka ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé ka fara maaba caman wɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan ka madame Haidara Ba Nana Kone ka taa bila a dayɔrɔ laban na an ka ɲinikɛla Ousmane Kane an'a ka jatala Abdraman Mali Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲamadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An ka musokɔrɔba Aja Nana Kone ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn nin bayi nana ye ni ale tun ye an jɛɲɔgɔn ani an karamɔgɔ Seyid Muhammad Shuala Bayaya Haidara ka musokɔrɔba ye. Ala ye a ka kalifa minɛ a la bana kuntala surun fɛ a kɛra sibiri don novembre kalo tile 9 san 2019 seli kɛra a kan k'a ka janazaw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ntɛnɛndo novembre kalo tile 11 san 2019 Daravilla Sherifla duba kɔnɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw laadala ɲɛmɔgɔw ka fara balimaw teriya siraw ani jɛɲɔgɔnw caman kan seereyaw caman ye a yira kɛnɛ in kan k'a fɔ k'an ka musokɔrɔba in Aja Nana Kone a tun b'a denw fɛ a tun bɛ walidenw fɛ a ye denw caman lamɔ wa siga t'a la a ye a denw bɛɛ lajɛlen lamɔ kira kanu ani kira somɔgɔw kanu kan. Bon alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo a ka ko bɛɛ lajɛlen na an bɛ Ala ta an bɛ segin Ala ma alhamdulillah an ye an ba in dɔn Ala kanubaa don a ye ahlu beitu kanu ni ka silamɛya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen kanu a y'a ka jaabi dɔ de ye Shuala Bayaya Haidara ye o b'a yira k'a fɔ a bɔra min na o jiralan de ye nin ye alhamdulillah an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ a la Ala k'a faama Ala ka a dayɔrɔ nɛɛma Ala ka a jigiyɔrɔ ɲɛ hali bi anw yɛrɛ tɔ minnu bɛ kɔ Ala ka taako ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Bɛɛ b'a kalama Shuala fɛnɛ a bɛ diinɛ baarakɛla de don a bɛ diinɛ tɔn caman de la diinɛ tɔn fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a kɛra conseil a kɛra MIP a kɛra imama ye a maa bɛɛ sera kɛnɛ in kan yan ka taa an ka président baara la n'o ye Sheikh Ousmane Madani Haidara ye a sera kɛnɛ kan yan ni maaw yeri kungo la i bɛ Ala tanu n'a ye fɛn min n'a kɛra bi Sherifu de kan ka maaw waju saya kun ye fɛn ye a bɛ munumunu bɛɛ ka so da la n'Ala y'a s'i ma don min na ni maaw nana ka fara i kan k'i ka suko kɛ i bɛ Ala de tanu k'Ala barikada an bɛ Ala deli musokɔrɔba fatu la Ala ka hinɛ na Ala ka yafa n'u bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ n'o déplacé ka na suko in na minnu y'an bonya fɛn ko tɛ mais caman ye bonyaw caman kɛ an tɛ se k'a bɛɛ ta kɛ na an b'a bɛɛ lajɛlen fo Ala ka barika don an n'u la Ala ka barika don an n'u ka nafolo la fɛn fɛn y'a sen a yɛrɛ fɛnɛ san fɛnɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin de ye silamɛya ye nin de ye jɛɲɔgɔnya ye a b'anw kan bi sini a bɛ maa wɛrɛ kan ni silamɛw ye nin faamu et puis a kɛra don fɛnɛ kɔnɔ don min donba ye kosɛbɛ n'o ye mɔlidu kalo ye nin fɛnɛ ye bonyankoba ye min ye nisɔndiyakoya an bolo n'Ala y'i ka maa minɛ i la ka bɛn ni mɔlidu don ye an b'a dɔn mɔlidu fɛn min b'a kɔnɔ an bolo mɔlidu ye Ala bato don de ye siga t'a la an bolo Ala bɛ sɔrɔ a don na Ala bɛ yafa mɔgɔw ma. Aja Nana Kone a fatura k'a si to san 72 la a ye den 5 to a kɔ den cɛ 3 ani denmuso 2 a ka suturaliw bɛɛ lajɛlen kɛra Mamaribugu la a dayɔrɔ laban Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ sumaya. Amina ya Rabbi Ala ka Ba Nana Haidara Ala ka dayɔrɔ nɛɛma o bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mina bɛna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ kalasaw ma ka kɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ.